Bali. Oh, General, what I do? Ladi, when Babula,
avec jamana on a tient personne de fama mais nya fa wa be boli fama en bolla oh fama en ko do arbi ni de kalaka nya fo mu yo fa na fama do ni akaba fa ka dala tuni wa bina ga ministry mo fo ko do ba be sare mu be chi ni de afo kamara ye nyuma fo toro mo be content mais ni ko ko chama be sa sa donc ta so chile yani ka don jamana wɛrɛ la I bɛ don I faso la fɔlɔ de an faso bɛ cogo di bi sofɛlen don an faso bɛ cogo di bi a ka kala k'a fɔ ka dati fɔ k'a fɔ ka san fɔ jeliw b'a fɔ ko ni morikɛ y'o ko diya bɛ wuli k'a yɛrɛ de an b'o de makara ni y'a mɛn o don n'i m'a mɛn Ala ka mɛn parce que anw ta ye Ala ka ci lase de jinɛ se ka kɛ dɔnnikɛla ye ni Ala tɛ yan hali ni boli bɛ tagama a bɛ tagama cogo di n ko mɔgɔ de b'a la tagama o mɔgɔ sigilen bɛ mun na Ala tɛ yan Maro ye Ala ka hinɛ loma kɔnɔ la n taara ka jinɛ ko la ka kuma dɔ ko bɛ don dɔɔnin kɔnɔ depuis mɔgɔ boli kɔnɔ ni n ka foli b'i ye Babatɔtɔ kɔnɔ o kɛrɛfɛ tɛ o y'a bɛɛ yira ka yira kungo kɔnɔ ka yira dugu kɔnɔ an kɔni b'an ta dabɔ mɔgɔ ɲɛ kama muso fila bɛ yen jeli b'u la muso kelen bɛ yen a kɔnɔ denkelen don olu bɛ se ka kɛlɛ maaw la bɔnni bɛ taa minɛ n'o ye cɛ kelen bɛ yen a muso fila bɛ tagara Ala ni gɛlɛya bolo mais a hakili man ɲi kosɛbɛ k'a sababu kɛ dabalijugu ye o fana bɛ se ka kɛlɛ maaw la a fɔ yafini yamaruyalen madame Touré n'i tɔgɔ fɔ dɛ k'i ka cɛ bɛ kɛ minisiri ye mais a sababu ju bɛ ne lasi bolo sinon a bɛ kɛ minisiri ye maliyɛn de b'a fɔ ne de y'a fɔ o ye bisimila kɛ i ka foli bɛ se waati ni yɔrɔ ye ani ɲɛkɔrɔni bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ kalo bɛ kɛ bɛɛ ye sababu b'a sɛbɛnnen di muso 24 cɛ 24 k'a di gratuit n'i dara Ala la dɔrɔn a b'i mago ɲɛ o ma aw bisimila kamara i bisimila a bɛ bɛn